Ni mo imba sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherif la TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Décembre kalo tile 24 ka dugu jɛ a tile 25 la an balima chrétienw olu ka nisɔndiya kɛnɛ don ka sabu kɛ Nabila Isa min ni u bɛ o nɔfɛ o bangena ka bɛn ni o de ye o ɲaɲani bɛ senna chrétien diinɛ tigilamɔgɔw ka binaku ka o kadara kɔnɔ ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni batoko ma Thierno Umar Asa Jalo ale ye dantigɛli dɔ kɛ ka ɲɛsin an balima chrétienw ma an ka jamana kɔnɔ. Mali jamana kɔnɔ baarandanya bɛ denmisɛnnin minnu na kɛmɛ sarala ni malidenw sigi 65 do wa o 65 la u siw tɛ tɛmɛ 25 kan nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu bɛ denmisɛnninw na ni olu ye larabukala kɛ k'o diplôme sɔrɔ olu ka baarako kɔni gɛn bɛ gwɛlɛyaba ye bi o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min Union des jeunes musulmans du Mali UJMA ma ɲɛmaw ni jamana ɲɛmayaso minisiriso min ɲɛsin bɛ bololabaarakow ma olu kɛmɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka min ye fɛɛrɛw ye k'olu sigi sen kan bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni suwaniw bi walawala aw ye aw dangana. Sibirido Décembre kalo tile 24 ka dugu jɛ dimanche la Décembre kalo tile 25 an balima chrétienw olu ka nisɔndiya donba do ka sabu kɛ Nabila Isa ni o ye Mariama den ye ale bangena ka bɛn ni o kuma in de ye o bɛ ɲɛnamaya Mali a chrétien diinɛ tigilama bɛɛ lajɛlen fɛ wa diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen fɛnɛ do o de kosɔn an ka jamana kɔnɔ ministre min ni a ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni batoko ma ni o ye Thierno Amadou Umar Asa Jalo ye a ye dantigɛli dɔ kɛ a ka ministreso la ka ɲɛsin an balima chrétienw ma sigi min ni o bɛ se ka kɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamana a y'a diinɛ bɛɛ lajɛlen dagan bɛɛ kɔnɔ a ye o dantigɛli kɛ jamana a bɛ se ka basigi cogo min ni chrétien diinɛ tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔw fɛnɛ ye dantigɛli fanbaw kɛra olu de la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu kɛra baara in ingénieur ye Sherif la TV jabarani tɔgɔ la o ye an karamɔgɔ Ustaza Usmana Kan a n'a ka jatala Ibrahima Kulubali sɔrɔlen filɛ. An balima chrétien muso cɛ denmisɛn sunna ye Noël su ye Jésus ka bangeli an b'o nisɔndiya de la sunna o bangeli ni ye Yesu nacogo ye kabina fɔra a ba ye Mariam ko fɛn dɔ bɛna bila i farisogo la fo ka taa den ni bange ni ba ni fa taara yira temple kɔnɔ ala la ka ala ka bonya segin a ma o ye kunnadiya dɔ ye o kunnadiya ni donc Noël su ye o kunnadiya nisɔndiya dɔ ye o kɔfɛ k'a fɔ an balima chrétienw ye ko u bɛ don o don wuli ka jɔ min na k'a yira k'a fɔ jamana ni cɛw ni musow ye hadamadenw ye minnu ŋaniya ka ɲi u dusukun ka ɲi u mɔgɔ ni fiɲɔgɔn kɔrɔ u b'o su ni tile baara min na majigi min kɔnɔ min b'a to bɛn ni kelenya bɛna jamana kɔnɔ jamanakuntigi tɔgɔ la Ibrahim Boubacar Keïta son excellence le président o foli b'u ye jamanakuntigi tɔgɔ la k'a fɔ bɛɛ ye Noël ni ala k'a kɛ hɛrɛ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ka kan chrétienw cɛ ni muso u ka a dɔn k'a fɔ Yesu ye kuma minnu fɔ a waati la o kuma bilaman de tiɲɛtigiyara juguya jogow tiɲɛni dusukun farinya o de ye bi kow ye Yesu dun y'a ka ko bɛɛ labɛn ka kuma bɛɛ lata o kɛlɛli de ma mais bi o kɛra bi kow ye min b'a to an bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ hadamadenya bɛ min jogo ɲumanya bɛ min donc n'an bɛ Noël fêter sunna an ka églisew ni templew kɔnɔ an ka hakili jigi Yesu ka nin kumakanw na minnu bɛ juguya kɛlɛ minnu b'a fɔ ko an ka mɔgɔ jugu kunbɛn ni dusukun ɲuman ye ko an ka maa minnu b'an nɛna an k'u bonya ni mankun ye
donc an ko kumaw kan ta ye an ka fɛn wɛrɛ kan ta ye isa ye minnu yirana kristi ye minnu yirana a minɛlen n'u bɛ taa la gulon u ye ko min d'a kan sira la n'a y'a kun hadamadenw ka hɛrɛ kama k'a sɔn u kɛlen k'a panpan ni pointiw ye a y'i kanto daba masa ala ma a ko yafaw ma bari u t'a dɔn u bɛ ka min kɛ yafaw ma bari u t'a dɔn u bɛ ka min kɛ donc chrétienw bi diɲɛ n'a gɛlɛya a n'a ɲɛ bɛ taabolo minnu na aw ka kɛ yafabaga ye an ka kɛ yafabaga ye min bɛ se ka da o kan aw ka chrétienya k'a kɛ limaniya ye dusukun na a sinsili dɔ ye n'an ye nabila isa ka nin kɛwale nin min ye yafa ye k'o kanta ye an ka sɔn fana k'a bɔ an ka ko kɛtaw la don o don a ka dɔn k'a fɔ an ye chrétien ye bari o de la chrétienw a n'a fɔ aw ma ko n'a sɔrɔ kɔgɔ bɛ yen min bɛ diɲɛ diya i n'a fɔ kɔgɔ bɛ n'an diya cogo min n'a sɔrɔ yelen bɛ yen min b'a to maaw bɛ bɔ dibi la bari yelen nakun ye ka dibi kɛlɛ ko chrétienw a y'aw jija aw ka kɛ diɲɛ kɔgɔ a n'a yelen ye k'aw fo k'a fɔ bɛɛ ye joyeuse Noël joyeuse fête alléluia ka san caman ta yira na. Mali jamana kɔnɔ maaw mana sigi kɛmɛ sara la 65 bɛ yen minnu ni baarantanya bɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna denmisɛnnin kunda wa minnu si tɛ tɛmɛ san 20 ani san 5 fɛnɛ kan nka gwɛlɛyaba wɛrɛ min bɛ ko la o ye maa minnu bɛ yen ni olu ka kala kunjina larabukala mɔ arabuka fɔbaw a n'a mɛnbaw minnu y'a diplôme sɔrɔ ka kala kɛ olu ka baarako gwɛlɛya o bilama o jɔrɔ kɛn bɛ ka jɛkulu minɛ jɛkulu min ni denmisɛnnin jɛkulu don silamaya kɔnɔ Union nationale des jeunes musulmans du Mali UJMA ni a ma ɲɛma ye a Sheikh Mohamed Makiba ye olu ye wulikajɔw ni cɛsiribaw kɛ a gwɛlɛya wulili la o de kosɔn ni jamana ɲɛmayaso sera k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna minisiriso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ baarako ma emploi formation professionnelle ka lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan sigiliw olu kɛlen kɔfɛ ka ɲɛɲini kɛ a la bibi na min ye ayiwa baara tɔw ye olu bɛ senna o de kɛra sababu ye ka sigi dɔ boloda juma tɛmɛnen minisiriso la min ɲɛsin bɛ baarako ma emploi formation professionnelle min ni baarako yɛrɛ ɲɛnabɔli ma ɲɛma muso tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye madame Diko Fatumata Abdrahamani ye ani minisiriso min ɲɛsin bɛ baarako ma o ka chef de cabinet ni o ye Mamadu Tembeli ye ka lajɛ ka gwɛlɛya ninnu wuli cogo ɲini an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la Amadu Kamara Ibrahima Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ o fɛnɛ filɛ walasa ka fɛrɛ sɔrɔ denmisɛn minnu taara arabu kalan kɛ u ka baarakɛ ko la jamana ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonɲɛ ka ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu ma n'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi an ka jamana kɔnɔna na parce que depuis 2009-10 forum national min kɛra des jeunes musulmans du Mali o recommandation dɔ ye a ɲini ko problématique de l'emploi des diplômés formés en langue arabe ko n'a ma ɲɛɲina na jamana bɛna problème sɔrɔ a la don dɔ la kalankɛlaw ka baara gɛlɛya ni jamana ma k'a ka kungo ye k'a k'a ka hami ye a bɛ ka caya ka taa fɛ denmisɛnninw bɛ ka kala kɛ kan bɛɛ la jamana bɛɛ la arabu jamana bɛɛ la ani dɔw bɛ ka bɔ an yɛrɛ fɛ yan des milliers o de bɛ yen parce que maa 400 ma minnu ni baara t'u la o ye an bɛ se ka min fɔ walasa an kana dan sago donc a dun bɛ augmenter ka taa fɛ de donc n'i ma solution ɲini a na a yɛrɛ bɛna solution ɲini a yɛrɛ la don dɔ la n'o kɛra a bɛ taa k'i bolo dan anw ye o sɔmi sɔrɔ an sera jamana autorités ma k'a ɲɛf'u ɲɛna u y'u tulo don an kɔrɔ kabini u tɛ ko in faamuya kabini u tɛ fɛ k'u tulo don a kuma kɔrɔ parce que n'i ko baara ko gouvernement ka politique la politique d'emploi la n'a ko baara ko minnu ye tubabukalan kɛ gouvernement b'olu de ye n'a b'a ka chômeurs compter minnu ye maîtrise ni master kɛ arabukan na gouvernement b'olu to ye ale ka chômeurs ye jeunes plus sans emploi ye ni olu fana bɛ tɛmɛ gouvernement ka cakɛda minnu ɲɛsinnen don baara ko ma jamana kɔnɔ ni arabukan mɛnnaw fana bɛ tɛmɛ a tɛ jigin olu kunkolo kɔnɔ f'i k'olu ni yɔrɔ bɛ nin yɔrɔ in na bon anw y'a k'a fɔ ti tiɲɛ ye politique nationale d'emploi a bɛ jamanaden bɛɛ de concerné emploi ye bɛɛ de ta ye i ye kalan kɛ i ma kalan kɛ hali généraux n'i bɛ se ka dɔ kɛ ka dɔ kɛ donc o la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko denmisɛnninw ka minnu talen don arabukan kalan kɛ baarakɛ ko kɛlen bɔ olu bolo bi nin tun y'a dɔn ye bari sabu k'a da kan o maa ba yirika de bɛ an ka jamana kɔnɔna na baara tɛ minnu bolo wa a sɔrɔcogo ɲɛ t'u ye o kɛlen don kamanagan koba ye bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an bɛ ka baara min kɛ tiɲɛ dɔ minnu ye kalan kɛ arabu la mais diinɛ ko tɛ n'a fɔra diplômé et formé en arabe
diinɛ ma fo diinɛ kɔni peut-être fɛn fɛn ye baara kɛ kalan kɛ arabu la u ye silamɛw ye mais silamɛ kulukulu ka ca mais selil la o tɛ o kadara kɔnɔna na walasa ka o ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ jamana ɲɛmaw ka kaɲɛ ni a ka minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ denmisɛnw ka baarakɛ ko ani baaradege ma n'o ye ministère de l'emploi u kɛlen bɛ ka baarakɛminɛn kura dɔ bila sen kan ni an b'a wele ko cellule d'appui n'o o ka baara bɛna bɛn ka ni maa kofalen ninnu ka lahalayaw ka hakili jagabɔ olu kan ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ yaasa kundon wɔrɔ ka sɔrɔ u la i n'a fɔ maa minnu taara nanzarakan kalanni kɛ u n'o bɛɛ lajɛlen ka damakaɲa baara sɔrɔli la. diɲɛ fɛn bɛɛ i b'a sɔrɔ dɔ de bi a initiative ta mais o tigi y'a initiative ta o kɔrɔ ta ye k'a fɔ a ta don n'a ye sira sɔrɔ a initiative tiɲɛ don a bɔra jugement la wa nin ko in baara c'est ce que moi j'ai toujours dit ni jugement yɛrɛ mɔgɔw tun ka cɛsiri tɛ a tun ka gɛlɛ a ka sira sɔrɔ parce que Macky yɛrɛ bi ne wele heure bɛɛ la nin ko in na a ti sɛgɛn a ti ɲina bon e y'a ye mɔgɔ nana n'a ka initiative ye il est convaincu que a ka solution bi nin initiative in kɔnɔ bon e yɛrɛ y'a ta i y'a étudier tu as vu que réellement ni nin ko in ye sira sɔrɔ effectivement a ka solution b'a kɔnɔ maintenant n'o y'a sɔrɔ réellement ko ka ɲɛ o de ka di ye i tɛ se ka o ko sugu kɛ ni bolo kɔfɛ fɛn ye donc la question des problématiques des arabophones est tellement réelle que i tɛ se k'a fɔ ko tu ne peux pas être sensible à ça. ma hakili cɛrɛninw baarakɛ bunnaku kan olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko masiba ni kɔlɔlɔ jugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi banbancikɛ waleya la ko a caman jubaju bɛ sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw de la wa ko a ka kan ninnu ka koɲɛ a ka lagɛ ji ɲɛma jɔlen na yaasa fɛɛrɛ ni dabalu ka tigɛ u bɛɛ lajɛlen dama ka kaɲa jamana kɔnɔ baarakɛko la nin hakilina ba ninnu a bɔra ijuma ale ni ministère de l'emploi ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna na. laada do kuma o kuma ni sotelma malitele cakɛlaw bi taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ɲɛmayaso ani baarakɛla tɔw bi jɛrɛ ka lajɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ma san 30 baara min ni u y'o kɛ faso baara la sotelma malitel la ka se ka o wale ɲuman dɔn kɛ u ye o kɛnɛ dɔ sigira sen ka juma do desanburu kalo tile 23 sotibakaw fɛ yen ni yɔrɔ min ni a bɛ wele ko centre aéré BCAO tɔgɔla yɔrɔ do a y'a kɛnɛ in kama 30 ani maa 9 ɲɔgɔn na sotelma baarakɛlaw la minnu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la donbolo kɛra u ye ŋaniya jira do k'a jira k'a fɔ u ye baara min kɛ faso tɛna ɲinɛ u kɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Usumani Sogore ani Samba Tarawele. san o san sotelma malitel ka ɲɛmayaso a bɛ nisɔndiya kɛnɛ dɔ sigi a ka maaw tɔgɔ la a ka maa minnu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw sera ɲinan san 2016 a ka baarakɛla maa 39 k'a daminɛ Bamakɔ faba la ka taa se marabolow ma olu de bɛna bɔ u jɛɲɔgɔnw cɛla sɛgɛnnafiɲɛbɔ kama o kadara de kɔnɔ ɲɛmayaso ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ma san caman baara tɛmɛnen kɔfɛ mun kɛra wasa ani ladiriya kɔnɔ. an ka wulada in la lajɛ o de ye ka bonyamasegin kɛ an ka mɔgɔw ye minnu bɛna taa retraite la donc sotelma kɔnɔna na nin ye laada ye ni mɔgɔ minnu bɛ taa retraite la ka fɛti dɔ kɛ ka se ka bonya lasegin u ma ka se k'u waleɲuman dɔn k'a dɔn k'a fɔ u ye san hakɛ minnu kɛ baarayɔrɔ kɔnɔ u ye baara ɲuman de kɛ u ye sotelma développement baara de kɛ mɔgɔw bɛ bi jɛkulu la o bɛ cɛ la o bɛ muso la minnu ye baara kɛ kungokolonw kɔnɔ minnu yɛlɛnna poteaux la minnu ye baara kɛ bureau kɔnɔ minnu ye comme on dit ka fiche bɔ k'a turu pour que mɔgɔw bɛ se ka communication kɛ o bɛɛ mɔgɔ bɛ bi mɔgɔw la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ taa retraite min na sotelma mago bɛ se ka s'u ma wa hali sini ni sinikɛnɛ an hakili b'u la. maa minnu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u kɛlen kɔfɛ ka bonyamasegifɛnw sɔrɔ u ye a jira k'a fɔ u tɛn'u kɔdon u ka cakɛda la nka sira dayɛlɛnnen mina to u n'u dɔgɔlamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'u dɛmɛ cakɛda in ka yiriwali sabatili kama. bi kɔni ni cérémonie organisera pour que an ye mɔgɔ 39 de ye
an mɔgɔ 39 anw de kan ka taa ɲina retraite la ayiwa k'a fɔ an bɛna an kɔ don sotelema la o tɛ an bɛ d'abord barika da Ala ye Ala de y'a to an sera ka nin bi don nin sɔrɔ n'ale kun tɛ ayi mɔgɔ caman bɛ yen o bɛ Ala deli ka nin don de sɔrɔ donc regret an na non k'a fɔ fana ko an bɛ taga ko an ka ko bɛ banna diɲɛlatigɛ la o fana tɛ retraite ye sɛgɛnlafiɲɛ ye tiɲɛ don mais o t'a to fana ko an tɛ continuer ka baara kɛ minnu tora yan an kɔfɛ an bɛ se ka conseil d'u ma cogoya min na an b'a d'u ma ten an bɛɛ n'an ka expérience nin don donc o kosɔn an bɛ Ala deli fana fɛn fɛn b'an kɔfɛ n'u b'a ɲinina ka taga retraite la an bɛ Ala deli u ka Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma u ka se ka bidon fana ɲɔgɔn sɔrɔ. Sotelma Malitel ɲɛmaaw y'a jira nin kɛnɛ in senfɛ k'a fɔ u ka cakɛda a ka jago baaraw tɛmɛnen kɔfɛ cakɛda fɛnɛ don mun janbɛ alamadenya sira bɔliw fɛnɛ la. An bɛ kɛnɛ min kan nin ye Sotelma Malitel ka fɛti kɛnɛ ye fɛti min don komi an bɛ san laban na Sotelma direction bɛ nin organiser pour que ka a ka baarakɛlaw k'u nisɔndiya nka fɛti in fana a bɛ min faralen b'a kan o ye san o san komi retraite ye diyagoya ye an jɛɲɔgɔn minnu ye an ka maakɔrɔbaw ye minnu b'anw bilala anw ɲɛ baara la n'u ye san 30 sinon san 30 ni kɔ kɛ baara la donc olu fana kan ka taga minnu kan ka taga fo ka an ka ŋaniya jira k'u la ka jir'u la k'a fɔ k'u ye baara de kɛ u ye an denmisɛn minnu to an kɔ k'a fɔ ko an ma ɲinɛ u kɔ an tɛna ɲinɛ u kɔ. Coordination Benso Association du Peuple Tomvlaw do minnu kɛmɛ ka jɛya baara boloda Minɛkura Sugunikura la ni dɔw kama ko marché Dosolo Traoré o ni wasaden min kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ sigida filanan commune de wasaden do honorable Karimu Keita baara in kɛra ka bɛn ni sibiri do décembre kalo tile 24 ye Seydou Ɲare ale kɛra a baaraw seere. Nin ye k'a yira maliyɛndenw na cogo min na saniya barika ka bon bɛɛ ma saniya bɛ na ni kɛnɛya ye mɔgɔw ma n'i y'a jate minɛ dugubaw de kɔnɔ saniya ko problème bɛ n'o tɛ n'i y'a lajɛ i mana taa duguw kɔnɔ i mana taa villagew kɔnɔ n tɛ se k'a fɔ ko village nɔgɔlen bɛ yen nɔ tuma bɛɛ villagew saniyalen de don donc n'an farala ɲɔgɔn kan n'an y'a yira ɲɔgɔn na fana kan ka an ka dugubaw an ka kɛnɛbaw fana saniya hali bi an bɛ se k'an tanga fɛn caman la n'o ye banamisɛnninw ye nin ye fana k'a yira denmisɛnninw na u ka exemple ta anw kan toujours u k'u jija u ka environnement saniyalen sɔrɔ. An ka nin waleya in sɔgɔmada in na ka se Sugunikura la yan ka na yɔrɔ sanuya kɛ nin ko in min filɛ nin ye fɛn daminɛlen de ye alors a bɛ an dusukun na a bɛ an hakili la an ye an ka baara kɛ ni nin de ye k'a yira k'a fɔ commune de bɛ cogo min na bi f'an ka wuli an ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka commune de jɛya nka sisan n'i ye jateminɛ k'a la mɔgɔw bɛ lahalaya dɔ kɛ o man ɲi o ka kan ka dabila o ye jumɛn ye ka bɔ ni ɲama ye kɔrɔ ka na fili sira kan ou bien yɔrɔ min ye njanba fili ye n mago t'a la o ye fɛn dɔ de ye f'a ka dabila an k'a dɔn k'a fɔ sigida min filɛ nin ye an bɛɛ lajɛlen de ka kan la fo an ka jɛya ni an y'a jɛya a bɛ kɛ sababuya ye k'an tanga fɛn caman ma n'o ye banamisɛn minnu bɛ an kan aw yɛrɛ n'a y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ pali barika bonyalen don bi tifoyidu barika bonyalen don bi dɔwɛrɛ tɛ nɔgɔ dɔrɔn de don koyi n'an y'an ka sigida jɛya a ka ca Ala fɛ pali kɛlɛli kuma min n'an y'a fɔ an bɛ jamanakuntigi dɛmɛ a ka baara la. Hakilina min y'a an bila a la parce que n'i y'a jateminɛ Sugunikura a ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ parce que fɛn min bɛ don ka bɔ jamana wɛrɛw la a tɛ don sugu foyi la ka Sugunikura bɔ o de kama an y'a jateminɛ a bɛ san 4 ou bien san 5 bɔ Sugunikura ma furan an y'a jateminɛ an ka journée dɔ jateminɛ nɔgɔ fɛn o fɛn b'an ka sugu kɔnɔ an ka se k'a labɔ o de y'an bila bi ka nɔgɔ ninnu labɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la sugu fan bɛɛ i y'a santi k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na mais an bɛ Ala barika la an y'a laɲini a ka kɛ min ye a kɛra o fana ye parce que o bɛ ɲɛ b'o la ɲamaw bɔra ɲamaw fana bɛna cɛ ni Ala sɔnna ma ka bɔ sugu fan bɛɛ la minnu y'an dɛmɛ a ka ca an ka député n'o ye Karimu Keita ye ale y'an dɛmɛ association Voix des Peuples olu fana y'an dɛmɛ an ka collectif des acteurs de marché de district de Bamako ne yɛrɛ y'o président ye o ye Bamako sugu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu fana ka dɛmɛ b'a la ka fara sugu yɛrɛ ka dɛmɛ o fana kɛra k'a dafa o de ye nin baara in sigi sen kan bi olu ka dɛmɛ kɛra min ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la i wari bɔ cogo o cogo wari tɛ se ka baara kɛ
mais olu ka baara k'u farikolo yɛrɛ di ka baara in kɛ o ye olu ka dɛmɛ belebeleba ye parce que a daminɛna kabini sɔgɔmada in na kabini 6 heures n'i y'a jateminɛ mɔgɔw jɔlen b'u sen kan semaine nin bɛɛ kɛra k'a préparer wa hali a jama labilalen olu de bɛ continuer k'a bɛɛ cɛ fo k'a ban o tuma na hakili la olu ka dɛmɛ de ye dɛmɛ yɛrɛ ye tiɲɛ de don wari b'a caman kɛ mais olu ka dɛmɛ f'i ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka fɛn in bɔ i sen na o tuma na olu y'o kɛbaga dɔ ye o tuma na olu ka dɛmɛ fanba y'o ye weleweleda min bɛ n bolo dɔrɔn jamana kɔnɔ bi n'an y'a jateminɛ n'an bɛ an bolo d'an sen kan ka sigi ka état lajɛ k'a fɔ non état de bɛ se ka nin kɛ état de bɛ se ka nin kɛ f'an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara dɔw kɛ parce que tiɲɛ de don jamana bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais ni jamana hakili tɛ e la ni e y'i sigi k'a makɔnɔ i bɛ san caman kɛ makɔnɔni na dɛ mais n'i yɛrɛ wulila k'i lamaga a ka ca Ala fɛ nɔgɔ min b'i da la o bɛ b'i da la yanni jamana ka s'i ma o b'a sɔrɔ nɔgɔ dɔ kɔni bɔr'i kɛrɛfɛ o tuma na an filɛ ka exemple min kɛ an bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'o ladege jamana in kɔnɔ. o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma kongo kinshasakaw fɛ yen kerecɛn diinɛ tigila ɲɛmaw ye sigikafɔ min n'o don ka jira k'a fɔ yanni nowɛli cɛ u b'a fɛ a ka kunjɛ ɲɛ ka so ka sɔrɔ a la jumadon caman kɛ kun bɛ ka jira k'a fɔ ɲɛ bɛ sɔn ka sɔrɔ a la nka sibiri don a bɛ kunjɛ kuma min a jirala k'a fɔ ko in bɛ dulon ka bila fɔ alamusa nata la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min ni o ɲɛsin bɛ kiriko ma ale yɛrɛ don dɔ a y'a sigi ka fɔ so kɔnɔ ka bɛn ni sibiri don ye a sinna ka jira ten k'a fɔ tɛgɛnɔbila tɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn na bi a bɛ bila alamusa la o kɛra sababu ye ka fanga sinamatɔw dɔrɔ barisabu ka d'a kan olu yɛrɛw bolo ko ni jamana politikima ninnu u b'u dɔn ni cogoyaw minnu ye ni a ma tɛgɛnɔbila ka bɛn ni sibiri in ye n'a tora ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko a laban bɛ taa kɛ basa ka di denkunu ye olu bolo o tɛ taa ɲɛji kunkurunin kɔ ko barisabu ka d'a kan n'a tora ka sulu sala jɛgɛ bi mɔ ka min ka sigikafɔ in kɔnɔ n'a ma taa kɛ tilafɛn ye o k'a ka alamusa nata ko a bɛ kɛ baara la tɔ k'a jɛ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Sami Badibanga ni o ye minisiri ɲɛmaa kura ye jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ye min sugandi ni a y'a jira k'a fɔ fanga sinamatɔ ma don ni fanga sinamatɔ fanba y'a jira k'a fɔ hali bi olu ma se ka jɛ ni a ta in kɔni ye barisabu ka d'a kan ni maa bɛ sugandi olu cɛla ni olu de bɛ jɛ k'o tigilama sugandi Sami Badibanga a na to a nɔ na wa wali kelen a tɛna to a nɔ na o ɲininkali to min bɛ Gabon jamana kɔnɔ Jean Pinga a kun ye sigikafɔ min da don ni a yɛrɛ kɛn bɛ k'a yɛrɛ ye jamana ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni vini na ka ban o sigikafɔ kunjɛra ni dantigɛlika dɔ ye min ni o ye jamana ɲɛmaaw tɔɔrɔ kosɛbɛ Ali Bongo Ondimba n'a ka fanga Jean Pinga a ko a ka tɔndenw ma ko u k'a lajɛ ka wulikajɔ de daminɛ sa ale ka sebaya min darakira ale la o ka lasegi ale ma o kɔrɔfɔ in kɛra sababu ye ka min ye Ali Bongo ani a ka fanga ye k'u tɔɔrɔ a y'a jira k'a fɔ bi in na nansaralatɔnba Union Européenne ye fɛn min fɔ ka nka don jamanakuntigi la taa jaabiw la k'a fɔ fa dɔw bɛ yen ko bɛnbaliw kɛ n'a kɛ yen ɲanguma a ko ale b'o ci ka famundɛrɛ ko b'a jira de k'a fɔ ale de ye jamana ɲɛmaa ye a ko jamana lakana tigilamaw bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ jamana den fanba ye minnu ye danaya da kan k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye o kɔrɔfɔ in kɛra sababu ye ka Ali Bongo Ondimba n'a ka fanga tɔɔrɔ minisiri min ni o ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma ni o ye Alain Claude Dabele Binze ale sinna ka dantigɛli dɔ kɛ ten k'a jira k'a fɔ Jean Ping bɛ ka nin kan minnu fɔ nin ye a k'a dɔn k'a fɔ a tɛna ɲɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ n'a y'i pɛtɛ a bɛ minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa a lasago ko n'o y'a sɔrɔla a ka fɛɛrɛ filanan plan B o ye ka taa bila jamana na de ko yanni mɔgɔw ka t'u yɛrɛ di saya mɔ ko siya woloma kɛlɛ wali kelen fanga nɔfɛ kɛlɛ dan b'a yɛrɛ ye ko n'a sɔrɔ ale kɔni lasago bɛɛ fɔlɔ Kenya jamana kɔnɔ bibi na wasadenw ye hakilina dɔ ta k'a fɔ sariya se dɔw bɛ yen ko yɛlɛma bi don o la kalata yɛrɛ kadira kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalata kɛlen kɔfɛ jaabiw bi kɛ cogo minnu na ni u k'a ma ko comptage des voix aya bibi na min ye ayiwa wasadenw ye minnu ni olu bɛ fanga sinamatɔ fanfɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u ma jɛ ni jamana ɲɛmaayaso ka hakilina ye olu bɛ fɛn min fɛ subahana mansin bɛ jatew bɔ o de ka di olu ye ko n'a kɛra bololajati ye comptage manuel ko a laban ko namara bɛ taa kɛ fa dɔw fɛ o kumana ko bi a ɲini jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta n'a ka fanga fɛ san 2017 u di kalo jamanakuntigi kalata min bɛna kɛ n'a yɛrɛ ye cɛbɔ ye a sigiyɔrɔ nɔfɛ ko a ka lajɛ subahana mansin ka kɛ jati kɛla ye ko n'a kɛra bolala jati ye ko olu dan tɛ o ko in na u y'a jira k'a fɔ janvier kalo tile 4 u bɛna bɔ ka nisɔngoya taama ba kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa a y'a sariya se min bilara ka taa wasabulo kɔnɔ ni wasaden faama kɛn bɛ k'i bolo kɔrɔta ka fɔ jɛ bɛ se ka kɛ ni a ye ko ni subahana mansin ma kɛ sɔnfɛn ye i n'a fɔ san 2013 ta kɛra cogo min na a y'a yanni makɔnɔni ka kɛ ko bolola jatew ka daminɛ ko olu ti jɛni a ye u b'a fɛ k'u nisɔngoya taama kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni janvier kalo tile 4 nata ye
Ameriki ma ɲɛmɔw o bilama ma bɛ se k'a fɔ u ka ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaya so jamana 15 minnu bɛ yen nɔ ni olu ye dantigɛli kɛbaw ye u k'a ma ko Conseil de sécurité. Ameriki ma ɲɛmɔw kun b'a fɛ de k'a lajɛ Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ mankan min ni o bɛ jamana ɲɛma ni a ka danga Salva Kiir ni Riek Machar ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka maaw bɔnɛ u ni na ko k'a lajɛ u ko fɛn min ma ko embargo bariko k'a sigi maramafɛn ka ninnu fanw si kana se ka maramafɛn sɔrɔ olu yɛrɛ bolo n'a kɛ sababu ye ka niw gisi a y'a jamana 15 minnu ni olu bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaya so kɔnɔ Conseil de sécurité a kun ka kan de walasa Amerikikaw ka laɲini ka se ka sabati 15 la fɔ 9 bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛn ni a ye nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Amerikikaw sera ka 7 dɔrɔn de sɔrɔ 8 bɛɛ lajɛlen y'u bana minɛ ani kɛli cɛ wa Erisila jamana ni Sini jamanaw minnu ye droit de veto tigilamaw ye ni olu bɛ se ka wete kɛlɛ kɔfɛ k'u ta k'u yanga ka bali olu ma se o mɔ yɛrɛ jamana 8 ninnu y'a jira k'a fɔ a t'o kun bɔ olu kɔni ma jɛ ni a ye minnu y'a jira k'a fɔ u ma jɛ ni a ye olu ye dalilu min sɔrɔ o ye de k'a fɔ bibi in na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bɛ wuli ka jɔ la kɛlɛcɛ ba 17 minnu bɛ Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ bananiw kan ka taa fara olu kan o tɛmɛnen kɔfɛ Salva Kiir jamana ɲɛma a ye wele da ka ɲɛsin a ka danga Riek Machar a n'o min bɛ ɲɔgɔn na k'u ka lajɛ u ka sigi ka fɔ lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko ni o n'a ɲɔgɔnna baara bɛ ka kɛ k'a t'a kun bɔ ni n'a ɲɔgɔnna bariko o ka taa sigi u da la o tɛmɛnen kɔfɛ Amerikikaw ka laɲini fɛnɛ kun ye maa 7 ɲɔgɔnna bɛ yen ko ka olu lajɛ k'olu ɲagi kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jamana ɲɛma danga Riek Machar ani Salva Kiir ka surasiya ɲɛmayaso ɲɛmaba ni o ye Paul Malong ye ka taa se Michael Makuei ni o y'a ka minisiri ye minisiri min ni o ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma ni si ma se ka ɲɛ sɔrɔ Amerikikaw ka laɲini ma se ka sabati nka Ameriki ni Faransi ani Angleterre jamana olu bɛɛ lajɛlen de kun bɛ kan kelenna ko in na a ma se ka sira sɔrɔ Conseil de sécurité kɔnɔ ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso ye. Arabula kɔnɔ na Azi jamana kɔnɔ bibi na min ye Alep ye duguba filanan min bɛ Siri kɔnɔ ni Bashar al-Assad n'a ka kɛlɛcɛw ni bamanjiw ani mamurulenjɛkulu ferekelen kun do ɲɔgɔn na sanjama ko kun do a sera ka kunjɛ sa Alep sera ka bɔ bolo la Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw a n'a dɛmɛbaw ni o ye Erisila jamana ye jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ni Iran jamana u sera ka sebaya ta mamurulenjɛkulu ni bamanjiw ka bibi na Alep bɔlen bolo la nisɔndiya de do a ya Bashar al-Assad n'a dɛmɛbaw fan fɛ o de kosɔn Vladimir Putin ani Turki jamana ɲɛma Erdogan u ye nɛgɛjuruku bɛ dɔ banba u ni ɲɔgɔn cɛ ka bonyamasegi kɛ ɲɔgɔn ye ka fɔ baara min kɛra Alep ka se ka Alep bɔ bolo la Alep ka segin ka bila Bashar al-Assad yɛrɛ ka mina kɔnɔ ni o ye jamana mina ye ko nisɔndiya ko do wa a bɛ kɛ sababu ye ka min ye a ya jamana fan dɔw ye ka basigi dɔ do o yɔrɔw la barisabu ka da ka Alep kun ka gwɛlɛ wa Alep ko sigi ka fɔ ko o n'a kɛ Siri jamana kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bamanji ninnu kɔni bɛra ka gɛn kabini desanburu kalo tile 22 ka cɛde dɔw y'a yira k'a fɔ maa nana masumanen minnu ni olu tun bɛ ka gwɛngwɛ u ka bɔ yanni lakana tigilamaw ka don ko bamanji dɔw sera ka porokoto ka gwɛngwɛ ka bɔ olu fɛ minnu ma se ka lakodɔn a bibi in kɔni na min ye Alep kɔni ye duguba filanan Siri jamana kɔnɔ a labilalen don ni Erisila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ani Iran jamana ni Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw ka wuli ka jɔ ye. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲuman dɔnfoli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bajeli de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.